An bi yɔrɔ min na bi Gwaso laadaw tiɲɛna. Cɛ mana bɔ so a t'i kɔfilɛ tugun. Cɛ ye baara ye nka baara tɛmɛni kɔ ka t'i baro i teriw fɛ fo dugutina o ye bobo cɛ laadaw ye. Awa Kindo si bɛ taara sanji 70 ra. A bi fɔlɔ cɛ ani bitaw danfara sigi. An kɛra bɔ baara la kana an bɛ ji bɔ ka da a bɛ ko an bɛ taa dumuni d'a ma an bɛ sigi ka baro kɛ ka don k'a la mais bi bɛna ni ko kamalen ka ko ka sigi ka baro kɛ n'a ka muso ye o ye mɔgɔ kelen ye. A ko sugu bɛ yɔrɔ bɛɛ la bi Gwaso min bɛ denfa sɔrɔ a bɛ sigi k'i baro barada tɛmɛni kɔ n'a ka denbaya ye k'i nisɔndiya o sɔrɔ man di. An bɛnna ni Mama Bamba ye sugu fiyɛ ra. A bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ parce que ni cɛ jigira ka bara a ka ɲi ka na du kɔnɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan sigi ka baro kɛ ka denmisɛnw fana tagabolo filɛ o fana kan a fana bɛ fara ka k'i dɛmɛ ka denmisɛnw fana filɛ. Mais est-ce que baara le t'a kɛ u mɛ ten kɛnɛma dɔw bɛ na fɔ dɔw ta kɔnti baara ye ni dimanche sera dɔrɔn samedi o bɔra comme ta weekend na musow dɔ bɛ so ni denw ye. Hali sibiri ni karidon minnu na baara man teli ka kɛ cɛw tɛ sigira so caman jɔra n'a ye i n'a fɔ jagokɛla Musa Wɛrime. Ne bɛ bɔ so de 7h30 bon waati dɔ an bɛ se ka don an bɛ don comme 18h30 souvent à 20h bon n'i y'a ye fana fɛn min b'a bila an bɛ se ka 20h sɔrɔ waati dɔ o b'an ka kɛ comme waati dɔ an bɛ sigi barodaw la dɛrɛndaw la baro la bon weekend na bon an bɛ se ka taa kɔɲɔyɔrɔ la mais kɔɲɔ kɔni an b'a dɔn kɔɲɔ waati ale ye 20h 21h kɔni waati dɔ an bɛ se k'o sɔrɔ kɛnɛma la. A mana kɛ borola baarakɛbaga ye jagokɛla walima tubabu baarakɛla bɛɛ lɔ bɛ tilenkɛ kɛra kɛnɛma. Onere do sanu ye tubabu baarakɛla ye. An ka jago fo n bɛ taa fo sɔgɔ su fɛ de. E b'u to mulo la fo ka sɔgɔ su fɛ bɛɛ bɛ baarajigi wagati la. Oui bɛɛ bɛ baarajigi wagati la mais bon n'an bɔra service la nin bon an fana b'a filɛ ni teriw ye fana bon an fana bɛ se ka boli tɔs min na pour que ka se ka ko fara ɲɔgɔn kan. Ko jumɛn? Affaire o. Et puis t'a sɔrɔ fana denmisɛnw bɛɛ sunɔgɔra. Voilà même kunu yɛrɛ ne ma don joona an taara sɔrɔ fana. Bon denmisɛnw kɔni lara ka ban bi sɔgɔmada na fana bɛɛ bɛ préparer ka bɔ tuguni an ka fɔ a bɛ fiɲɛ don ko baara jigira Sharif Compaoré ni Arjuma Traoré ma so sɔrɔ ban o bɛ bisitro ra buteli sumani fo k'a kɔ wasi o b'o ɲɛfɛ Arjim Traoré ye kuma ta. Ka taa so ka taa to so kɔnɔ mankan na tan o tɛ se ka mɛn dɛ. Mais est-ce que tuma dɔ la madame a kɛla jiginna ko de ye sisan kɛ n'o tɛ a bɛ taa sigi ka to ka ɲɔgɔn filɛ o dɛrɛ a bɛ ekɔliso la o fana ma nɔgɔ. C'est ça le problème. Mais est-ce que ni bɛɛ tɛ jouer denmisɛnninw ka. A tɛ jouer o kan parce que diɲɛ yɛrɛ bɛ cogoya min na nin ye diɲɛ taamasiyɛn dɔ de ye fana ta voilà fo k'a lɔn k'a fɔ JP bɔra ka taa wari le yara ka na lɔn n'o kungo ye n'a bɛɛ ko a bɛna sigi so kɔnɔ ɲɔgɔn kan a b'o opportunité bɔ cogo di a yɛrɛ b'a lɔn bi nin na c'est à dire mɔgɔw ka sara t'o bɔ la. Jogo kura min filɛ nin ye bi cɛw ra muso caman jɔrɔna kolo Fatumata Gira ye furumuso dɔ ye. Den dɔ yɛrɛ bɛ a t'a fakɛ lɔ mais fakɛ ma voyage ma taa yɔrɔ si a bɛ bobo yan a bɛ soli ka bɔ yan'a ka don a bɛna taa sɔrɔ den lara a tin tɛ don fakɛman na parce que a tɛ fakɛman sɔrɔ ka tulon kɛ n'a ye denmisɛnninw yɛrɛ tɛ siran n'u ye a kɛra comme an kɛra filan ye quoi mais n'u fakɛ ko min don k'u ka na min kɛ o t'a kɛ ni dɔw bɛ n'a puruna ka don so a bɛ taa sigi n'a ka appareil ni muso kumana a fɛ a t'a jaabi ni den yɛrɛ jɛla k'a bɛ kuma a fɛ mankan kama a bɛ den gɛn. Den yɛrɛ tɛ se ka temps sɔrɔ ka tulon kɛ n'a fakɛ ye. An baw ka kɔrɔsi taara Gwaso caman fereke kun ye nin ye bi. Muso yɛrɛ dusu tɛ diya n'a baramuso ye parce que n'a dusu man di n'i ka denkɛ ye wajibi la a bɛ s'an ma bɔɔni yɛrɛ tɛmɛna dan kan a muso filatigi bɛ bɔ a muso sabatigi bɛ bɔ 20h 0h kɛ bɛ bɔ kana est-ce que nin ye hɛrɛ ye i bɛ dumuni bɛɛ labɛn ka bila tabili kan ni kɛ nana ka fara a ye fara kɛnɛma kɛ. E bɛ sa peɲɛna ko kɛ bɛna sigi kɔrɔ a bɛ la i b'a ye mɔntɔ ma kan bɛ bɔra a bɛ bɔ e bɛ sigi i bɛ miiri mun na sisan a ma taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ wa furu ni yɛrɛ kɛnɛ caman bɛɛ o de ye nin ye. A mana kɛ cogo cogo dɔw fɛ kɔni ka di i n'a fɔ Abiba Traoré. A ka ca Ala fɛ kuma dɔ la a kɔni bɛ don n'a ye fitiri seli kɛra ma a bɛna don min bɛ an bɛ sigi ka baro kan n'a ka denmisɛnw fo n'a bɛna denmisɛnw yɛrɛ content don ko papa nana o boli k'a kunbɛn. A nisɔndiya ye jumɛn ye ele kan. Bon tiɲɛna ne kɔni nisɔn ka di parce que ne yɛrɛ ye ne cɛ minɛ ne denmisɛnw bolila k'a kunbɛn ne yɛrɛ nisɔn ka di parce que o b'a dɔn ko fakɛ ɲɛnama bɛ o fɛ mais ele t'i ye so i ka denbayaw yɛrɛ i bɛna sɔrɔ denmisɛnninw la n'o kuma dɔ la i bɛ soli ka bɔ denmisɛnw yɛrɛ t'i ye donc denmisɛnw tɛ se ka i kanu sɔrɔ quoi. Muso caman y'u ka du kɔnɔna Amina ko lakari anw ye k'a sabu kɛ cɛw ka so sigi bariya ye.